Voilà donc Kouman Diabaté. Et donc, les Maliens de la diaspora. Maliens nous signer nos coffres, surtout Francigao. Tout le monde a fait que nous avons d'abla. Quand vous allez inviter Nisondia Bala. Au Nisondia, on est tout le monde lafia. Avec un villa au Clédi. A une villa Mounjo. 2022, Katabla 2023 là. Au loup Clédou Benake. Aïe, au Canada, il faut que tout le monde lafia Benaka 2023. En 2024, Nata. Au programme lancement que Madame Sissoko Zenabou Tezanga Sanogo. Ale ka nyamaya kono ko mambela bale wada tukumna ale di tunga lafia nyama bare ko kuma ko bela jalen wolendo ni keneka samedi do na bebe le 8 juillet 2023 avec Paris de 14h à 18h adresse au Flen 10 rue Traversière 75 012 Paris métro c'est la gare de Lyon téléphone numéro ou le droit il est tunga lafia nyama soro okuma diaspora mao aga mbe Paris tout le monde a vu villa Clédi Keneka. Et qu'on veut, à nous, programme quoi? Nous, ça, n'attend, 2023-2024, au final, lancement. Tout le monde a vu, à l'époque, Malien fait le coffre, à Berceau, que les Mali. Mali kuna foni jabarani la jabao Mali kona ya katase Mali ko kanama au sigilima na kay jamana fan wo fana ambe au bela jelimfo danti fulim na Maroc Tunisie Algérie ona nyongona wero ambe au bela jelimfo akol la jeli ko nyuma ana ka famel ko nyuma na Mali kuna foni.net ale jabarani sanfe ka wala don ka fo ko biye jouer kalo clé olon play samba flani muwa ani sabah kuna foni ale wati seleni ayo bismillah. Kuna fondamla bi anga chama fanga jamana nyama no ye colonel Assimi Goïta ministre munu koni bi no ni ulubora ujoro la kunu jouer kalo clé woro samba flani muga anisaba ayulu koni wele kuluba ninka nyogonye ke uni nyogonche femi docteur Shugel la ko kala maiga ni ale gouvernement o nyema ale da kumikene o korona la ministre korona nu o koni bela jelenye anga jamana nyama ninka ale ka wele ka o jabi wele kun koni gra femi o de ka fulika nika o nyeshuma anika klaka kambenda uye docteur Shugel ko kala maiga ministre bela jelen to la kren na munu ni ulu koni bora aye da ka foku ka folipe chama fanga jamana nyama ale yoro la ka sabu yake aye dana minta ninga nyachi uma jamana nyama akala ka yira ka fo koni ni ministre koron no mawo jorala wakati akadaele lembe uye Colonel Assimi Goïta ni aleyanga chama fanga jamana nyamaye akoni bena aka dugutaka folo ninka oke dugutaka mi ni abe po Afrique jamana o konnala ninka ikunda irusika ka jamana o konnaka kala winyere o la ministre mbeno irusika fenoni alenya shinembe irusi jamana ni jamana wera konya bo ulu nyera bolima ale koni ni kuna funi ninka dika yira ka fo kongo chama fanga jamana nyama ale na ka ma ukoni ubena ukunda irusi jamana o ka sababu yake irusi konnala sa femi forama économique humanitaire du Afrique asemena ye ola jouer kalo kile mugani wolon vlakata se akile muga ani shigima ola donia ka fo ko anga chama fanga jamana nyama no ye colonel Assimi Goïta abi jouer kalo kile wolon vla samba flani muga ani keleni akoni kera chama fanga ye ale jamana nyama amadili ka bo anga jamana o konala na kuma mina ka to jamana nyama danga ola sa akoni bora jamana o konala ninka taga Maroko akara aleni lomi Dungara dugu ni alebe sumbala sikidala sumbala alebe bankasa o lamini na bingani wale taraka ni dugu ko fale ni ka ale segere jouer kalo kile duru tebene ne ka tan shegi o wakati ma fentigi la ko dambali do ulu fe sereboloma ulu ka fola sa ko ni bingani wale ko ni kera sababu ni ga ma sabaka ulu bone unina ma nani ulu jogina ne ma kele nu fana ya yira tuni fana ka fo ko dugula ma ko ni ulu jorole mbado ka sababu yake abe samnya dundala Biennale artistique ale nunduna kunu moptikaw ulu feno uka dolanci kene bala ni oye barima bokumiye anga ministre nyama fe ni oye dokotoro shogella ko kala maigaye mamun be no sani ulu kon ni kunkanga bara ni ka nyonda kun folo ka oke ulu kon yu seko nu ude mayira ka oyira ni kera ni sonja bay kunu moptikaw ulu ka dugu o kononala jamana marabako ulu ya ira ka fo ko femi nye Nations Unies no
minisuma ale kɔni ka baara o bana an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ o de la sa wɔlɔfɔw ka finitigi la ka dɔ jouer kalo tile 5 tɛmɛnen san 2023 ko ale kɔni ye kuma dɔw ni ka o fɔ u ka kan na ni o ye wɔlɔfɔ kan ye k'a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛna jɛn n'a ye k'a fɔ ko anw ka jamana bɛ yɛlɛma ta ni ka ɲɛsin olu ma olu kɔni ma foyi kɛ anw ka jamana marabagaw olu la ko de la sa ko anw ka jamana marabagaw kɔni bɛ k'a laɲini ni ka olu bila gɛlɛya o kɔnɔna la nin kuma in fɔra wagati min na sa o ni o ye minisuma ye ale kɔni ye a cɛ ka bɔ nin ko in kɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni sen tɛ nin ko la. Kunu jouer kalo tile 6 san 2023 Sirabakan kasara o kɔni kɛra ozefɛrɛw olu ka ɲɛmayaso yɛrɛ o fanfɛla la Ɲamana Bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ a kɛra Segu o sira la kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin Sirabakan kasara in ye ale kɛra sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 9 o wagati ma nin Sirabakan kasara in yɛrɛ kɔni kɛra bolimafɛn sendantigi dɔ fɛ ni o ka suguya ye katikati o ye katikati in kɔni tun jɔlen don goudron da kɛrɛfɛla o de la ni bolimafɛn dɔ kɔnɔna na ni kana yɛlɛ a jɔlen o kan bolimafɛn yɛrɛ kɔni jɔlen denmisɛnnin 2 o tun bɛ a kɔnɔna la kelen kɔni o sera ka bɔ nka kelen dɔ kɔni ale ni tora la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegal kaw ka jamana o kɔnɔna la kabi Macky Sall ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale sen tɛna ye san 2024 jamana ɲɛmaa kalafili ye o la fɛn min y'u ka fanga senamatɔn ye n'o ye Ousmane Sonko ye Ousmane Sonko min yɛrɛ ni ale kɔni ɲangira san 2 ka so o datugu ka sababu kɛ ko a kɔni yuruguyurugu ta ni ka sifinnakaw ka olu sɛgɛrɛ Ousmane Sonko kunu ale kɔni kumana jouer kalo tile 6 France 24 o jala sa a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ layidu ta k'a fɔ ni ale ka jamana ɲɛmaa kalafili ko ale kɔni simaya la k'a bɛ Senegal kɔni ni ka ale sigi tasuma kan k'a sababu kɛ ko kalafili kɔni o tɛna kɛ ni ale ma kɛ cɛbɔ ye. Mali kunnafoni jabarani na jabɔ ni kunnafoni damana tun bɛ an bolo kɔrɔ bi jumadon in na yan'an ka kunnafoni an ka o datugu sa Faransikaw ni wagati in na tunga lafiya kelen do ka wele da ni ka o lase aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko sini sibiri n'o bɛ jouer kalo tile 8 ma san 2023 fɛn min ye tunga lafiya ɲɛmaa ye a ye wele lase Faransikaw ma k'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ Faransi nɔ n'olu ka so kɔni o jɔra ba Maliba o kɔnɔna la k'olu ka so tile o bɛna di u ma ka sababu kɛ u ka so jɔlenw olu u banna a bɛna kɛ yɔrɔ min na sa o de ye 10e rue traversière 75 Paris métro gare de Lyon au sortie numéro 1 na boulevard Diderot o de la sa ko wele la selendo aw ma minnu bɛ yen nɔ an tɛ tunga lafiya ka client in fɔlɔ maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw bɛ fɛ ka ɲininkaliw ni ka olu kɛ walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ tunga lafiya ale ka baara taabolo olu la dayɛlɛlen don aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tunga lafiya bɛna taa a ka projet kuraw n'o ye san 2024 ka taa olu fana ɲɛfɔli ni ka o kɛ aw ye n'aw mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa aw bɛ weleli kɛ tunga lafiya ale ka nɛgɛjuru sira o la ni o ye 00336 41 94 03 80 numéro in a bɛna sɛbɛn an ka kunnafoni ale kɛrɛfɛ la n'aw ye weleli kɛ aw bɛ kunnafoni tɔw ni ka olu sɔrɔ ala ka juma timɛ ko ɲuman di ne ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma.